ana jida ko dɔw sɛnɛ na tajiko y'an sɔrɔ yan nka yanni tajiko cɛ fala ye Mali transition a bɔra yɔrɔ jan dɛ a ma bɔ yɔrɔ jan minnu yɛrɛ kungo k'olu ta ye transition ye ko u ni maa ti ja a la u b'a k'u sago ye o caman bɛ bi fala ye u ye ko in faamu sa dɛ minnu yɛrɛ ko k'u ta don n'u bolo b'a la olu yɛrɛ bɛ ka jɔnko ala fɔ bi fala ye maanifin i b'i ŋaniya de siri nka ala de taw bɛ waleya fala ye kabi ɲɛmaa ninnu b'a fɔ kɛrɛfɛden na ko dɔw bɛ yen olu yɛrɛ t'a faamu ko nka ko jamana in ka bon jamana in taasiraw ka ca jamana in bɛ cogo min na bi olu yɛrɛ sɔnna sisan ko a bɛ ala yɛrɛ de bolo fala ye nka maanifin e bɛ sugandi k'a lawaleya de i b'a dɔn k'a fɔ ko kabi kuma jan fɛn min filɛ senna nin ye a dɔw ɲɛdɔn bɛ jamanadenw na a dɔw bɛ olu ɲɛdɔn tɛ u la a dɔw ɲɛdɔn bɛ faamaw la n'o tɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ kunungo k'a bi lajɛ baara mun bɛ ka kɛ yɛlɛma min bɛ ka na dɔɔni dɔɔni a bɛɛ jaabi tɛ se ka sɔrɔ sisan nka n'a degun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ f'an ka sɔn o ma de fala ye ne kɔni ma maa ye ka taa don alijinɛ na k'i to diɲɛ na yɛrɛ n'i ko ko sini ka diya sinikɛnɛ ka diya o kɔta ka diya o fura duman ye sa joona ye dɛ n'i ma sa ko bɛ juru b'i la fala ye bi an bɛ yɔrɔ min an ka maaw kan ka ko dɔw faamu an ka jamanadenw kan ka ko dɔw faamu kabi bi tɛ ɲɛmaa mana Mali kɔnɔ yan min ko a bɛɛ ka ɲi o yɛrɛ se tɛ jɔn ye ala ka masaya yɛrɛ bɛ yirila su ko ni dugusajɛ cɛ ninnu bɛ fanga ta waati min tun b'u kɔnɔ ani min bɛ ka kɛ bi u yɛrɛ b'a dɔn min ka ɲi jamanadenw ma u bɛ t'o de sira fɛ sisan fala ye a lawaleyatɔ a sigitɔ sen kan a n'a degun minnu bɛ bɔ don o don se min b'u ye fɛɛrɛ min b'u bolo maa minnu bɛ sɔn ka u lamɛn ka se ka faamuyali k'a ko la u n'olu b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye depuis ala ka diɲɛ da jamana kelen kɔnɔ na maa bɛɛ tɛ jɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ala an bɛ seli min fɔ maa dɔw bɛ olu tɛ seli o ala an bɛ kerecɛnya min fɔ maa bɛɛ tɛ kerecɛnya la o ala m'an ka tabiya kɔrɔ min fɔ maa bɛɛ t'o la o ala yɛrɛ de ye kow kɛ ten cogo la fala ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen n'a sina da n'i k'o tɛ kɛ fo n'i ye dugukolo kura dilan dɛ n tɛ ale de ye kelen ye dan tɛ fɛn tɛ yen min tɛ fila ye fala ye o la an bɛ hakililajigi kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛ ka taa sira min fɛ degun bɛ a la gɛlɛyaw b'a la nka kɔsa in na irisilakaw fɛ yen fala ye Asimi yɛrɛ y'i da don a la an ka maaw hakililajigi n'o ye an bɛ kɛlɛ min na fana n y'a fɔ san kelen tile tɛ san fila tile san saba tile tɛ kɛlɛ min don dɔw bɛ décourager ça c'est sûr parce que c'est intense ça use ça tape ça démoralise mais il faut continuer tout ne peut pas être rose il va toujours y avoir des moments difficiles mais comme on dit il faut toujours changer il faut toujours transformer les difficultés en opportunités voilà. C'est comme quand vous êtes dans un avion. Un moment arrive, le commandant de bord dit attachez les ceintures. Bientôt nous allons rentrer dans une zone de turbulence. N'est-ce pas? Vous attachez, puis ça secoue un peu. Souvent les gens ont peur. Après, on vient à la normale. Et puis ça recommence encore jusqu'à destination. Donc la vie est faite ainsi. Il va toujours avoir des moments de trouble, des moments d'incertitude, des moments d'angoisse, des moments de peur. Ça fait partie. C'est ça qui fait même la beauté. Il faut aimer les défis, c'est ça qui fait la beauté. Il faut continuer. Donc, vraiment, c'est le message que je voudrais vraiment vous transmettre. Restez déterminés à jamais. Donc, par rapport aux gens qui ont essayé de fala ye nin kuma fɔra Moscoukaw fɛ président ka bɔli laban na nin b'a to wolomasiri tabaw olu t'u bolo jigi su ani tile wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ olu bolo bi fala ye Tumutu marabolo la kunun na sini ko
o wulikajɔ wolola mun na sɔgɔmada joona fɛ a yera k'a fɔ min ye sɔrasi mɔbili ladege dɔ ale kun falen no tew minɛnw na minɛn minnu n'u tun bɛ ka to dogo bɛr ale masuruna na armée ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinini kɛ k'a ye k'a fɔ bɛr woroduguyan fan fɛ mɔbili min dogolen do ye fala ye taji b'a kɔnɔ wa min ye kɛlɛkɛminɛnw ye o b'a kɔnɔ pankuru y'i to sanna k'a yɛlɛma k'a kɛ cɛncɛnmugu ye fala ye ka tɛmɛ ni a ka ci ye o tile kelen kɔnɔna fana wolomasiri taba ye wulikajɔ kɛ leerekaw fɛ yen ka kɛ ni kibaruya jɔnjɔnw dili ye banbanciwale juga wale kɛba baden k'olu fana fa u bololaminɛnw n'o y'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye ani fɛn wɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'o ye armée ka wulikajɔ pankuruko ta nasira fɛ o baaraw tora senna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya tajiw bɛ se ka di cogo min baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min okumu kɔnɔna sa baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye Nbɛwani-kaw fɛ yen o t'anw ka dugu ye sa wa Nbɛwani sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu wulila ka taa balo wɛrɛ la ale ni balipɔn o kɛrɛfɛla fala ye kɔrɔ ni worodugu ni ɲɔgɔn cɛ dugabugukaw fɛ yen ɲɔnɔ kɔnɔna na banbanciwale jugawale kɛba maa 20 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu fala ye kɛlɛkɛminɛn mun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye an'u ka magoɲɛminɛn wɛrɛw baro kɛlɛtigi ko baara min bɛ senna bi o na to senna bi fo min ye jamanadenw ye u ka taa ni ka segin ka nɔgɔya jamana fan 14 fɛ fala ni kibaruya fɛn fɛn filɛ n'o bɛ ka di nin ye nin baara fɛn fɛn filɛ n'o bɛ ka kɛ nin ye ni maa maa y'i fili nin ko in sen fɛ ka ko kɛ ko min tɛ bɛn ka sariya bila k'i ta kɛ wolomasiri mɔgɔw la gosili de fala ye Mali ale ye fɛɛrɛ sɔrɔ ko ye sariyaso de bɛ yen min sigilen don banbanciwale jugawale kɛbaw ka waleyaw kɔlɔsili la Famakan Sise ale bɛ baara kɛ o yɔrɔ in na yen min ye juge d'instruction don police spécialisée anti-terrorisme ani crime transfrontalier ye an ka jɛ k'a ka laseli lamɛn ka kɛ ni waleya minnu bɛ yen bi n'o bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ. N'i ye an ka code pénal kura ta k'a lajɛ o b'a fɔ ko maa o maa ni kɛwale sugu o sugu ye ni e de ye maaw wele ka taga jatigɛwale kɛli ma walima ka maaw su k'u kɛ jatigɛwale kɛli kan walima ka maaw su k'u kɛ damatɛmɛ wale la siya woloma farikolo woloma ani diinɛ woloma walima ka tamaseerew cari tamaseere minnu bɛ jatigɛwale yakubaya n bɛ se ka misaliya dɔ d'i ma ni jatigɛwale kɛbaga mɔgɔ dɔ ye ou a jɛkulu dɔ ye kumakan dɔ fɔ réseau bɔlɔlɔ sanfɛ sisan e maa dɔ ye o video walima o kumakan ta ka o cari e k'a dabɔ kun ye mun de ye e b'o carini min kɛ e fɛ k'e bɛ ka kunnafoni de di nka i bɛ ka jatigɛwale kɛbagaw ka baara de nɔgɔya parce que olu ye kuma min fɔ dabɔkun de ye jatigɛwale yɛrɛ dabɔkun ye de ka maaw bagabaga ka sirayan sabati maaw dusukun na donc ni e ye o message fasugu cari o kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye de dɔn ka jatigɛwale ka a yakubaya e fɛ k'i bɛ ka mɔgɔw kunnafoni de nka i bɛ ka tiɲɛli de cari n'i ye kunnafoni jugu cari kunnafoni jugu fana n'a kɔlɔlɔw de bɛ ɲɔgɔn na donc an b'a fɔ o la k'o ye apologie terrorisme de dɔ ye jatigɛwale kɛwale dɔ sɛbɛn k'a bila e y'o ta e fana y'a cari e ye maaw su a ma maaw su ka kɛ donc mun y'a sɛbɛn ani e mun y'a cari aw bɛɛ ye kelen o ɲangili kelen bɛ bɔra aw bɛɛ kan an ka Mali sariya o ko ni maa maa ka kɛwale kɛra olu dɔ la kelen ye k'i bɛ se ka ɲangi san 5 kaso ka taa amande $1,000,000 na i b'o sara n'a y'a sɔrɔ jatigɛwale yakubali in kɛra bɔlɔlɔ sira de sanfɛ sariya ko ɲangata bɛ se ka taa fo san 7 la kaso amande bɛ taa fo $2,000,000 la n'i ko financement mɔgɔ hakili bɛ wariko dɔn de ma wariko bɛ se ka y'a la mais kɛwale wɛrɛw bɛ se ka y'a la n bɛ misaliya dɔ f'i ye ni e ye ɲɔ feerela ye e bɛ ɲɔ bɔrɔ e b'a feere 500 kilo dɔw nana ka na tɔni 10 san e bolo wa bɔrɔ kelen o kelen a y'a san 6,000 7,000 la i ye prix min fɔ hali a ma tɛrɛmɛ
ka tila ka taa o tɔnɔ hakɛ san e bolo e m'a tigi dɔn jagokɛla ye i t'a jabala dɔn foyi foyi e fɛ e ka sɔrɔ de b'o la e y'o feere o ma n'i ye taara kɛ etaji feerela ye dɔw nana ka na 20 litiri bidon 20 ou 30 fa k'a don a ka mobili kɔnɔ ka taga n'a ye bon e t'a dɔn a tigi lamɔgɔ a bɛ taa kɛ mun ye donc o ɲuman ye mun ye i ka fɛɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn mɔgɔ sugu jumɛn don walima i ka fanga la bɔ a kalama a ka se k'a dɔn nin ye mɔgɔ sugu jumɛn ye taji min bɛ sanna kun jumɛn kama n'i m'o kɛ ni i nana ka o feere o ma n'o bɔra n'o ye ka taa o kɛ jatigɛwale kɛwale dɔ labɛnni ye ni bɔ kɔrɔ kalama a sanna e mun bolo donc i bɛ financement. Falaye o b'a to sa premier ministre ale ka welewelemada kɛ k'a yira k'a fɔ nin waati in na minisiri minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi waati gɛlɛnman o ɲɛnɛmali ko kunna primature la Falaye kuma kelen pe de tun b'u bolo kunun ko fɛɛrɛ kura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ taji ka don ka labɔli kɛ Mali fantan ani naani malidenw bɛ se ka lafiya cogo di ka bɔ nin degun in kɔnɔna na premier ministre ko taa ni ka segin bana a ti maa to Falaye nka min ye folo ye n'o ye ɲɛnamini ye sa ni sɔmina fɛ i b'i sigi o bɛ dɔ bɔ a la a ko bi k'a b'a ɲini a ka ministre fɛ Falaye wulikajɔ u k'o bolo da u k'u yɛrɛ k'u sen bɔ u kɔnɔw kɔrɔ u ka ye kɛnɛw kan u ka bɔ bureau kɔnɔ u ka wulikajɔ kɛ ka t'u ɲɛda k'o kɛcogo ka Falaye waleya fɔlɔ o y'o ye o ɲininen d'olu fɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan o ye k'a fɔ sa min ye tajiko ta nasira la ye taji mun bɛna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Falaye jamana kɔ ka na o taji bɛna cogo min na n'o ye convoi ye armée de b'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ maa si tɛna na i to sira la tuguni ka kaarɛni fara ko ne ka yɔrɔ bi yan o bɔra a la pewu min ye taji tila cogo fana ye maa minnu b'o baara kɛ olu fana ka jate minɛ taji mara yɔrɔ Falaye ko n'o y'a sɔrɔ a bɛ yen o ka jate minɛ kura mun bɛna na jɔ ko baara ko ka o teliya yaasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ se ka sɔrɔ taji bɛ se ka lasago yɔrɔ minnu na nin waati in na sabula jamana man ka to fiyewu ko taji t'a kɔnɔ tile kelen tile fila min ye waleya bɛɛ la belebeleba ye o ye juraw ye ko nɔgɔya bɛna na kɛ u ye Falaye douane ko ta fanfɛla la ayiwa nɔgɔya sugu jumɛn fɔlɔ an ka fɔ ɲɔgɔn ye dɛ ko douane ko ta na sira fɛ Falaye minnu bɛ taa taji ta ko bɛna na sɔn nɔgɔya kɛ u ye taji bɛ se ka don cogo min na mun bɛ ka don u ka na n'olu ye fɔlɔ Falaye o fana kɛrɛfɛ tuguni premier ministre ko an bɛ taa taji ta yɔrɔ minnu na n'o o ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ Kɔgɔjida la an n'olu ka ko an k'o fana lajɛ o ye mun ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ ka don min ye an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an mago bɛ fɛn minnu na teliya la o baara bɛ kɛ jamanaden minnu fɛ Falaye ka wuli k'u jɔ premier ministre ko sa ko n'i ye gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ Falaye ko taji min b'an bolo k'a b'an bɔ han nka a ti ka taa taasira de fɛ o la sa k'u bɛna fɛɛrɛ fɔlɔ min sigi station-tigiw sariya min b'a to ni station bɛ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka station kɛ su ani tile a ti datugu taji ka feere su ni tile n'a bɛ yen kɔni o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen Falaye camion minnu bɛ na ani citerne minnu na ka bɔ jamana kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen k'u sigi sen kelen kan maa si kana taa fɛn wɛrɛ dilan min bɛ taa sira wɛrɛ fɛ taji dili ko ta na sira la k'u bɛna fɛɛrɛw fana sigi lakodɔnniw ale ni ko ɲɛfɔliw ka se ka kibaruya di fana kɛ k'o fana sigi sen kan sabula tuma caman maaw bɛ t'u to station dɔw da la o b'a sɔrɔ station wɛrɛw la taji bɛ Falaye u jigin waatiw n'u don waatiw tɛ kɛ kelen ye premier ministre ko nin fɛɛrɛ in ministre kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ han Falaye waati dɔ k'a kuma sira ten n'an ye dɔ kɛ réunion ni bureau kɔnɔ sigi la an ka bɔ o kumu kɔnɔna na sa ministre fɔma i b'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen don ka chiffres labɔ bi yaasa jumɛn de don SNJ de don wa CNJ de don ne tun ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ o Falaye ale ta ye jumɛn ye CNJ ɔhɔ ani baara minnu sigira sen an ka fɔma lamɛn min ye budɔn munna budɔn taji tɛ kɛ budɔn kɔnɔ an k'a lamɛn. Filanan ye min ye o ye bidɔn ko ye bidɔn ko pourquoi an bɛ ka kuma fɔ bidɔn ko kɔlɔlɔ b'a la a problème wɛrɛ b'a la kɔlɔlɔ ye min ye essence ni pétrole tɛ kelen ye dɛ essence la hali n'i ye étincelle kɛ essence a b'a minɛ a bɛ ci donc mɔgɔ minnu bɛ k'a ta ka taa n'u ye ka so n'i y'a kɛ tobili kɛyɔrɔ kɛrɛfɛ a bɛ se ka na ni kasara ye
ni ye cigarette mi a kɛrɛfɛ a bɛ se ka na ni kasara ye na étincelle fɛn fɛn kɛra a bɛ se ka na ni kasara ye donc o de la an ko ka kɔlɔsili kɛ fɛn fɛn bɛ bidon ta ka taa stockiw ka so a bɛ ca ni tiɲɛni ye na aw yɛrɛ y'a jateminɛ nin tile dama damani na dɔw ka sow bɛ ka jeni magasinw bɛ ka jeni dɔw ka baarakɛyɔrɔw bɛ ka jeni a bɛ ka kɛ don o don parce que dɔw kɛn bɛ k'a ta ka taa bila u ka so o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye bidon ko fɛnɛ la ni fɔlɔ ni a fɔra ko mɔgɔ kun kan ka na ka 10 litres ta bɛɛ bɛ se ka taa ka litiri dama damani ta k'i ka ci kɛ ka na le lendemain k'i ka litiri dama damani ta ka taa mais bi dɔw de bɛ fɛ ka na bidon falen b'u bolo u bɛ bidon 3 4 5 10 an ye ja dɔ yɛrɛ dɔ nana ni sotarama ye sotarama falen don bidon na k'a fa carburant na ni e y'o kɛ ni tension waati in na c'est à dire que mɔgɔ wɛrɛ dɔ bɛ se ka na mun mago b'a la o tɛna dɛsɛ k'a sɔrɔ parce que e kɛmɛ k'a bɛɛ cɛ k'a fɔ k'e kelen b'a ta ka taa n'a ye donc o de la n ko ka dɔ bɔ bidon na ka bidon kɛ ni hakiliko ye hakili mun don solidarité ko de don i b'i ta ta mun bɛ bɛn i ma n'i taara mɔgɔ wɛrɛ k'a ta ta mun bɛ bɛn a ma o b'a permettre jama fanba bɛ se ka carburant sɔrɔ fɛrɛ la ni nɔgɔya ye mais ni mɔgɔ kelen nana ka sotarama fa ka taa n'a ye i bɛna mɔgɔ caman niyɔrɔ ta o don donc o bɛna na ni gɛlɛya dɔw ye donc o de la n ko ka dɔ bɔ bidon ko la c'est olu tiɲɛni fila de don donc ayiwa Falaye premier ministre ko sisan ministre kana sigi tuguni fɔma ale kɔni b'a sen kan nka an t'a ɲini an tɔw fana fɛ Falaye yan'an k'an sigi k'a fɔ ko ni bɛnkana nin nka i yɛrɛ tɛ bɔ i ka taa ko lajɛ ni o kɛra n'i ye min ye o lakali ka di n'i b'i ka bureau kɔnɔ ye dɛ sabula an ka baara ye problème yɛrɛ ye min gɛlɛyaba ye min ye Falaye fɛn o fɛn de bɛ bɛn bɛ kɛ fɛn o fɛn kan anw fɛ n'a sɛbɛnna ka ban o y'a bannen ye lakɔlɔsili kɔni tɛ o ka dɔgɔ an fɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko nin sigira sen kan ko nin ka se ka kɛ ka ko ɲɛnabɔ fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la maa minnu kan k'a lawaleya minnu kan k'a lakɔlɔsi k'a labato k'a sigi sen kan olu dan ye n'u bɔra réunion kɛyɔrɔ la ye a fɔra a dann'o ma sisan ko k'a b'o la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ministre o ministre bɛ yen min dir'i ma i ka wuli k'i jɔ i k'a baara kɛ yanni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ Falaye an k'an sigi ka o fana jaabi lamɛn min ye tajiko ye hali bi Falaye i b'a dɔn k'a fɔ ko Gawo ninnu kɔni ti k'olu kumakan mɛn a sababu ye min i b'o dɔn wa Gawo taji de bɛ bɔ Niger a bɛ tɛmɛ labɛn zanga de fɛ sɔrɔdasi minnu b'o baara la sibiri tɛmɛnen olu bɔra sirajɛkaw fɛ yen ka taji ta min ye citerne 30 ye ka don n'a ye ka bɔ Niger ka don n'a ye Gawo wolomasiri taba minnu bɛ AES bankun ka Falaye o cɛdenw ni Mali armée olu ye minan ninnu sa k'u bɛɛ lajɛlen la na a yirala yɛrɛ k'a fɔ ko taji yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi min ye balo ni minan wɛrɛw bɛ a la ka bɔ labɛnzanga ka se Gawo min ye AES cɛdenw ye olu nana bila yen Mali wolomasiri tabaw y'a sɛnsɛn sa fo Gawo kɔnɔna na Falaye baara in kɔni ko a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ o de la bi Gawokaw i tulo t'olu kumakan na nka Falaye bɛɛ bɛ ɲinɛ maa mun kɔ nin ko in na o ye chauffeur ye Sinacor maaw ka kunnafonidila n'o ye Abubakar Kulubali Grand B ale ko ko laseli dɔ b'a bolo ka kɛɲɛ ni ko in kɛcogo ye fɛɛrɛ dɔw b'u bolo u fana bɛ se k'u hakilina di cogo min ani u ka hakɛ ko Falaye ninnu tɛ INPS la koyi an ka jɛ ka Grand B lamɛn. An balimaw aw ni ɲankuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ foli aw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jamanaw basigi an ka cɛden minnu binna Ala ka lahara sɔnsumaw ye minnu jogira Ala ka nɔgɔyadakɛw ye minnu bɛ bolola caman bilara an b'a ɲini o minɛbagaw fɛ u ka sabali u ka u tɔw bila sabu mɔgɔ ɲɛnamaw de don ne tɔgɔ ye Abubakar Kulubali n ye kunnafonidila ye Sinacor Mali ka jɛkulu kɔnɔna na an bɛna nin kumakan in ɲɛsin an ka lakanabagaw ma ka kɛɲɛ ni an ka jateminɛw ye baara in kɔnɔna na baara min de ko don ni o ye escorte ye dɔw b'a wele ko ka convoi kuma min na ni convoi bɛ bolilasira ninnu kan an ka jateminɛ na o vide fara o donni man kan o bɛ taamasen min b'o kɔrɔ a ka teli kojugu o kuma ka ɲini minnu bɛ taa ni convoi ye u ka dɔ bɔ boli la ka fara o kan baara kɛcogo olu de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan ni o ye lakana ye olu de ka baara de don
nga anw ka jateminɛ fana n'o ye nin fana mɛ ka fara o ka baarakɛta kan ni ala sɔnna ma wasa bɛ sɔrɔ hali bi a bɛ k'an bɛɛ lajɛlen sago ye o tɛ dɔwɛrɛ ye kɔnfɔ min bɔra zie ka waati laban in na ni a dɔra Bamako sura o kɔnfɔ ye k'a bɔ zie ka taa Sikaso fo ka se Buguni ma ani k'a don Bamako yan alhamdulilahi rabil alamin o baara waɲɛ kɛra cogoya min na finitigilakaw b'a faamu an bɛ fɛ u ka lakana ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ten cogo la kɛrɛnkɛrɛn ma i n'a fɔ ka bɔ Kadiana ka na se fo Buguni o ye lakana min kɛ ka bɔ zie ka don Bamako ko lakana kelen sabati Kadiana ka sɔrɔ ka se fo Bamako ma donc ka bɔ zie ka na fo Bamako lakana o sabatira cogoya min na a bɛ o dɔn kosɛbɛ an bɛ fɛ a ka Kadiana sira in fana lakana kɛ ten cogo la ni ka a sabati kosɛbɛ fɛɛrɛ fana ka ɲini mobili minnu bɛ yen n'o tiɲɛna kɔnfa kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogoya min mais Kadiana sira in na o ka gɛlɛn o ka ɲɛdɔn ye a ka gɛlɛn k'an panni sɔrɔ k'a ka dɔn k'e bɛ an panni na n y'a fɔ cogoya min na o ka kɛ kun kɛ o kɔnfa baara kɛ cogoya ye finitigilakaw b'o ɲɛdɔn an tɛna an da don o baaraw kɛ cogoya la bilen tuguni ka fara o kan hali n'a sɔrɔla k'a fɔ ko mobili sama girin dɔ fana tun sɔrɔla ka jɔ Zancɛbugu fana tun bɛ fisaya tuma dɔ la mobili dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ se ka sama cogo min na ka bɔ sira la walima k'a dɔndɔnma ka dugu dɔ sɔrɔ walasa maa wɛrɛ kana taa o mobili kɔnɔnafɛn k'a mako ye walima ka gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin o mobili n'a kɔnɔnafɛn ma ni fɛɛrɛ fana tun bɛ se ka sɔrɔ kɔɲɔw na o furancɛw kɔnɔna na o fana tun bɛ fisaya kosɛbɛ ni hakilina damadama de tun bɛ yen ani ni jateminɛ baara damadama de sɔrɔla an bolo nin waati in na an bɛ min ɲɛfɔ fanga ɲini san'an ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na chauffeur caman nimisalen do bi walima chauffeur caman tɔɔrɔlen do bi ka kun kɛ an tɛ INPS la an tɛ an bolo an dun ka hakɛw bɛ yen a taara ka waleya de an b'a ɲini fanga in fɛ u ka a lajɛ joona joona yɛrɛ la ka se ka chauffeur ka hakɛw waleya ka di o ma ni o ye u ka convention collective des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali ye privé Mali mɔbilibola min bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ la k'a daminɛ mɔbiliba fo ka taa se mɔbili fitinin ma olu ka jo sariyaw u ka hakɛw u bɛɛ lajɛlen de bɛ nin gafe kofɔlen in kɔnɔ n'a waliyara chauffeur bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ INPS la bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ amura wa a bɛ baara fana tɔ diya an bolo wa a b'a to an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ Mali min fana kɔnɔ Mali kura de don ni kabini Mali kɔrɔba tɛ kelen ye n'o tɛ an bɛ Mali kɔrɔ kɔnɔ kabini Mali y'a yɛrɛ ta don na n'o ye indépendance ye walasa an ka se ka bɔ o Mali kɔrɔ kɔnɔ an filɛ ka an ka hakɛ min kuma fɔ sisan n'o ye convention collective ye n'o walera ka di anw ma o b'a to an ma an yɛrɛ ye Mali kura kɔnɔ fɛɛrɛ wɛrɛ min b'an bolo ka ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna halisa mobili video minnu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan u ka mobili video ka boli le teliya k'o caya n'o ye mobili lankolonw ye citerne vide olu ka kɛ komi ɲinan kɛ mɛ olu bɛ mɛn kosɛbɛ o jɔyɔrɔ la dɔw bɛ jɔ tile 20 tile 15 jɔyɔrɔ kelen na donc ka mobili video ka boli le caya kosɛbɛ ni mobili video ka boli cayara kosɛbɛ o b'a to minɛn nata donni dota fana bɛ caya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka camanba de bɔ tajiko dɛsɛw la kuma dɔw jangatɔ yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka mobili video labɔli caya n'olu kɛra kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ bɛɛ ni minɛn min na sabu n'i y'a mɛn u taara minɛn dɔ ta ka na n'a ye mobili vide de bɛ yen donc ka vide bɔta olu kɔnfɔ olu bɔta caya yɛrɛ yɛrɛ de a ka ca ala fɛ o bɛ kɛ sababu ye sa tajiko dɛsɛ min bɛ kɛ kuma ni kuma o bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲinɛ o kɔ an balimaw aw k'an bɛn waati nataw la ni kunnafoni wɛrɛ min sɔrɔla an n'u lase aw ma ala ka jamana basigi aw k'an bɛn aw k'an bɛn